gindo dɔ bɛ Yasinu kɔnɔ. Dati ka zo minɛ ka jɔ ka. Namu. A kana se ka bouger fi tigɛ ka da kan. Suratu Yasinu b'a kɛ. Belebele. I bɛ fɛ k'i ka du kɔnɔna de garanti. Namu. Walima k'i ka magasin de garanti. Namu. K'a bila Ala ka tanga kɔnɔ. Ni diɲɛ danfɛn o danfɛn donna. Namu. K'a bi fɛn dɔ ta. K'a sɔrɔ a ma kɛ ni e ka diɲɛ ye. Daliba masa k'o tigilamɔgɔ karaba. A tigi kana se ka bouger fo i tigɛ ka da kan. Min n'o gindo de d'i ma suratu Yasinu kɔnɔ. Wala Konate. N b'a ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ. Namu. Ani Konate lamɛnbaw. Nin kumakan min ni mina di diɲɛmaa ma. Namu. A y'a jɛnsɛ. A k'a partager. Konate bɛ nin di aw ma Ala jaati kama. Yalasa ka aw dɛmɛ. Gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ aw kan. Suyɛni ka côté la. Yalasa o bɛ se ka nɔgɔya. Bɛ diya n ye. Dati. Namu. Diɲɛ sigilen don sababu kan. Wa fɛn bɛɛ ye sababu ye. Namu. Ne bɛ nin di bitigitigiw ma. Ani magasin tigiw. Ani dutigiw. U k'u yɛrɛ garanti n'a ye. Namu. U ka da la ko kuranɛ de ye tiɲɛ ye wa ale de y'a bɛɛ ye. Allahu akbar. Bilahi. N'i ye nin kɛ. Dati i b'a ye. Est-ce que. A bɛ faamuya. Wallahi. N bɛ fɔlɔ ka min d'i ma. Namu. Dati aya dɔ bɛ Yasinu kelen in kɔnɔ. U b'a fɔ a ma ko waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Allahu akbar. Ni aya min filɛ ne lamɛnbaw. Namu. I bɛ jamana o jamana. I bɛ dugu o dugu. Namu. I jija i ka papier jɛman 2 ɲini. I ka ni aya in sɛbɛn siɲɛ kelen kelen. Namu. Papier jɛman 2 in sanfɛ. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ kelen kelen. I bɛ papier jɛman in bɛɛ lajɛlen melegi ni gari jɛman di. O tuma dantanfɛn dɔ bɛ yen. Dati u b'a fɔ a ma ko juguni. I bɛ juguni golo ɲini. I bɛ sɛbɛn in kelen don juguni golo kɔnɔ. I bɛ dingɛ sen i ka du donna la. I bɛ juguni golo don yen. Walima i ka magasin donna la. I bɛ dingɛ dɔ sen yen. I bɛ juguni golo in ni sɛbɛn in don yen. Sɛbɛn tɔ kelen i b'o gulo magasin dala walima i ka du dala. Dati ni fɔlɔmɔgɔw ka dɔnni kɔrɔba de m'a di diɲɛ bɛɛ ma u k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ. N'i ye nin kɛ i ka magasin dala walima i ka du dala ni zo donna ka fɛn ta. M'a fɔ n'a ma fɛn ta dɛ. N'a donna ka fɛn dɔ ta. Bilahi a ti taa fiyewu. F'i tigɛ ka d'a kan. Ala n bɛ nin di diɲɛmaa ma u k'a kɔrɔbɔ. Ni baraji. Dati ne y'a f'i ye kuranɛ ye tiɲɛ ye. N bɛna tila ka gindo gɛrɛ d'i ma Yasinu kɔnɔ sisan. Tu t'a la ta t'a la n'i y'a kɛ a bɛ ɲɛnabɔ. A bɛ faamuya. N y'a fɔ kanuɲɔgɔnw ye. Mɔgɔw bi boli la ka don da bɛɛ fɛ ko f'u ka nafolo sɔrɔ. Nafolo ye Ala tigɛ kɔnɔfɛn de ye. Hali n'a y'a sɔrɔ adamadenw y'a dilan mais a sababu de ye Ala ta ye. Ala de ye adamaden da. Adamaden de ye papier dɔ dilan ni k'a fɔ o ma ko wari. O tuma k'o wari in sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ ni daliba masa ka diɲɛ ye. Dati Ala wele cogo dɔ bɛ yen. N'i ye Ala wele ten Ala bɛ sababu d'i ma. Ala bɛ tila ka nafolo d'i ma. Bilahi i bɛ nafolo sɔrɔ. K'o ye tiɲɛ ye. Mɔgɔw ka segin sababu ma. Foyi ma farafin to kɔ fɔ farafin bana dɔnni de la. U ye kuranɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Karamɔgɔw bolola kuranɛ ɲɛ ka kuranɛ bila u ma k'u t'a la bilen. Ala dati u ma k'u tɛ se ka yala o. Kuranɛ de ko ale bɛ fɛn zanima fɛ. Sabu ka d'a kan Ala ye masa sanima de ye. Ala ti foyi fɛ ni fɛn zanima tɛ. Karamɔgɔ jɛnɛyakɛla karamɔgɔ zo namaratɔ Ala mago b'o la wa. N k'o de la karamɔgɔw ye kuranɛ bila. Nka garibukɛ bɛ wele da diɲɛ bɛɛ. Aw mako bɛ nafolo de la a ye sigi kuranɛ ma. Bilahi a dalu bɛ kuranɛ kɔnɔ Iza wakati don. Dati Iza wakati baara cɛ o cɛ n'i y'a kɛ Ala bɛ sababu dɔ d'i ma i bɛ nafolo sɔrɔ bilahi. Iza wakati baara i bɛ diɲɛ jamana o jamana baara in bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. Sabu ka d'a kan n ye nɔgɔya kɛ baara in na. Dati baara in bɛ kɛ 30,000 de mais i bɛ 15,000 sara fɔlɔ.
i be diɲɛ jamana o jamana i be dugu o dugu i be wari kilancɛ 15,000 sara ani ka sɛden 3 sɔngɔ o ye 1,800 ye sabu an be sɛ ninnu san 600. Allahu akbar. O tuma n'i ye o wari kilancɛ ni sɛ sɔngɔ sara dati i be diɲɛ jamana o jamana baara be se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la baara jaabi sɔrɔlen kɔ i be garibukɛ ka wari tɔ sara ani se bonya min ye ka da kan dana morikɛ dati an ye fɛn caman sɔrɔ ni sababu la mais n t'a fɔ n ko mi don o détail bɛɛ la c'est-à-dire maa o maa ko a tigi ka sababu bɛ ne bolo yarabi ala k'a tigi tulo don kumakan in na ni k'a tigi ɲɛsin an ma an k'a dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya n'a ka tɔɔrɔ kɔnɔ inshallah dati adamadenw tɔɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na tungarankew minnu ye taama mina ta ka b'u ka dugu la gɛlɛya dɔ sababu la walima ka b'u ka jamana na gɛlɛya dɔ sababu la k'u bɛ taa jamana jan na ka fɛn ɲini ka n'u ka denbaya ɲɛbɔ sira la dati olu fɛnɛ bi ka karamɔgɔw ɲini de min bɛ se k'u dɛmɛ su ni tile u bi kule la ala garibukɛ da la karamɔgɔ an y'i ka kumakanw lamɛn mais ka kɔn e ɲɛ an y'an ka wari di karamɔgɔ karisa ma an y'an ka wari di karamɔgɔ karisa ma foyi ma ɲɛnabɔ ala dati mɔgɔw man kan billahi mɔgɔw man kan i y'a faamuya anw sigi bɛ min ka ala ka kuranɛ don ne ti trɔnbɛri ne ti javanji dati ne ti namaratɔ ye wa ne ti se fɛn o fɛn na billahi n b'a f'i ye n tɛ se a la i y'a faamu kana da wari ma dɛ hali ni miliyari de b'i kun n'i nana ne ma ko Konate ye nin kɛ n ye ni ne ti se a la billahi n b'a fɔ n tɛ se a la ala o setigi caman ne ye minnu nasigi yan ko karisa baara min bɛ ka bɔ i da ne ti se o la o ala anw lamɔna cogoya min na dati anw ti badenya si dɔn i y'a faamuya anw ti namara si dɔn ne bɛ se min na n bɛ kuma o de kan wa n'i nana ne ma n b'o baara de k'i ye ni ala cɛ la i y'a faamu dati diɲɛnatigɛ ye fɛn dɔ de ye n'i dalen don a la ka ban k'i ni ala cɛ ka ɲi kana sira foyi ɲɛ bilen mais adamaden yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ bɛ cogoya min na billahi i y'a faamuya o tuma a faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma dati ka nafolo sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka i ka gɛlɛya ban k'i ka tɔɔrɔ ban iza wakati nafolo baara don n'i y'a baara kɛ ala b'i dayɛlɛ i ye a bɛ yirido jigin ka b'i ni garizigɛ cɛ i b'a sɔrɔ i y'a faamuya dati kow ye tiɲɛ ye sadiri maa caman nana nin baara kɛ ne fɛ yan u y'a jɔyɔrɔ ye siga t'a la Burukina bɛ muso in dati n y'o ta la k'ale a ye siɲɛ caman Côte d'Ivoire fɛnɛ maa caman bɛ kuncili t'a ban u tulo bɛ garibukɛ mankan na nin waati in na ni n ko n b'a bɛɛ fɔ waati t'an permettre k'a bɛɛ fɔ o la n bɛ tɛmɛ ni fayida tɔ in ye halisa suratu yasinu kan dati n ye fayida fɔlɔ min d'i ma o ye n'i bɛ fɛ k'i ka yɔrɔ protéger zo kana se ka bɔ ni fɛn y'i ka du kɔnɔ walima i ka bitigi la o ye o di mais suɲɛni kɛla maa min fɛ yen e bɛ fɛ ka zo minɛ ɲɛtugu ni ɲɛlɛ cɛ yasinu fɛnɛ b'a kɛ dati i bɛ jeune 2 lawuli olu 2 bi guleki bɔ n'u ye guleki bɔ i bɛ furanankisɛ 2 ɲini kelen bɛ furanankisɛ kun 2 da a sin 2 la tɔ kelen fɛnɛ b'a kun 2 da a sin 2 la funangɛni 2 dati i bɛ sɔrɔ ka mɔgɔw wele ka na kelen kelen u bɛ n'u bolo don furanankisɛ 2 in ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ suratu yasinu kalan dati n'a y'a sɔrɔ maa min ye fɛn in sun ye billahi furanna b'a tigi bolo minɛ Allahu akbar ne dɔnni kɔrɔba de ye karamɔgɔw bɛ nin dɔn a sɛbɛlamaw nka n'an ka diɲɛ laban tile karamɔgɔ ninnu ma dɛ ka kuma buruburu tɛ foyi dɔn o karamɔgɔ de cɛyala u bɛ arajow ta ka telew ta dati ka mɔgɔw gosi miliyɔn caman na nka kabi ala ka ne da dati ne t'o maa ye billahi ne t'i don o da fɛ ne bɛ n yɛrɛ sugu dɔw ma i y'a faamuya o tuma a faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma sadiri n'a y'a kɛ o cogo la n'a y'a sɔrɔ maa min ye fɛn ta yasinu bɛ o tigi tigɛ minɛ i y'a faamuya dati o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ yasinu kelen in kɔnɔ e bɛ fɛ ka ala wele garizigɛ ko la i ka du kɔnɔ walima tɔɔrɔ dɔ b'i ka dekun dɔ b'i kan i bɛ fɛ ka daliba masa wele ala k'o tɔɔrɔ ni o dekun wuli ka bɔ yen min k'i garizigɛ dayɛlɛ
dati i b'i jija i bɛ sagajigi jɛma dɔ ɲini o ye yasinu saraka de n'i ye sagajigi jɛma ɲini i bɛ kuranɛkalannaw wele nka n'an ka kuranɛkalanna gansan ninnu ma dɛ ka jama cɛ ka tugu i nɔfɛ o si tɛ foyi dɔn kuranɛ na u ka t'i ka du fa siniwa ni angilɛ la e yɛrɛ t'a dɔn min bɛ ka kalan o tuma na o de cayalen don bi i bɛ dɔ bila kalan na a t'i papa ka dɔn o bɛ t'e ka du fa kumamugu gansan na e b'u sigilen buruburu e yɛrɛ bolo kuranɛ bɛ ka kalan k'a sɔrɔ foyi tɛ ka kalan i y'a faamuya o karamɔgɔw cɛyalen don ala jagɛlɛya ka n'i bila ka nkalon tigɛ daliba masa ka kuranɛ kɔnɔ sa i tɛ se min na a fɔ n di se nin na o yɛrɛ de ye cɛya dɔ ye mɛ muridenmisɛnninw ja ka gɛlɛn dɛ e m'a ye u b'a fɔ ko kuranɛ dɔnbaaw ja yɛrɛ ka gɛlɛ kuranɛ na n'i ye maa o maa ye k'a ja kɛ gɛlɛ kuranɛ na o kɔndɛrɛ la a tɛ kuranɛ dɔn de n ye arifu damadɔ kala kuranɛ na ani b'a dɔ ye kelen ya mori o mori ja ka gɛlɛ kuranɛ na a t'a si dɔn n'a y'a si dɔn bilahi a tɛ tulo k'a la i y'a faamu e bɛ taa kuranɛ dɔnbaliw cɛ ka i ka du fa k'olu ka na yasinu kala o yasinu bɛ minɛ yan hali o ti bɔ sankolo la ka kabakolo fɔrɔ sɔrɔ dati i bɛ kuranɛ kalan jɛlenw de wele minnu bɛ kuranɛ kalan ɲɛ dɔn n'u ye kuranɛ yasinu kalanni daminɛ maa kelen bɛ yasinu kalan ka taa bila mubinu fɔlɔ la n'a y'a kalan ka taa bila mubinu fɔlɔ la dati a bɛ sagajigi kantigɛ mɛ yasinu kalan n'ale daminɛna ka ban maa tɛ wuli ka bɔ i sigiyɔrɔ la bilen fo a kalanni ka ban n'a ye sagajigi kantigɛ sagajigi kantigɛlen kɔ a bɛ sɔrɔ k'a suwa kan a bɛ yasinu siɲɛ 41 kan ka sɔrɔ k'a duwawu d'a kan dati o y'o tigi mako ɲɛnen ye i y'a faamuya maa caman yɛrɛ bɛna ne fɛ Konate taa yasinu kalan fɛ sigiɲɔgɔnw b'a la jɛɲɔgɔnw b'a la dati village la mɔgɔ caman minnu b'an wele an ka taa yasinu kalanw fɛ yen a yasinu kalanna du o du kɔnɔ barika bɛ don o du la siga t'o la dɛ mɛ maa caman de tɛ yasinu dɔn i y'a faamuya dati nin bɛ dan sigi an ka bi kuma kibaru la n'an ka fayidaw la an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ani kanubagaw n'i y'a mɛn i b'i kuma i ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ dati dɔ de sigilen don k'a b'i lamɛn n'olu ma da i la n'u ka danaya t'i kan u t'i lamɛn dɛ o de la ne yɛrɛ kanubagaw kama dati ne bɛ baara kɛ ni laadiriya de ye ani tiɲɛ sira i y'a faamuya ne b'o fɛnɛ kɛ k'an kanuɲɔgɔnw ani lamɛnbagaw k'olu jigi tugu aw karamɔgɔ wasolen bi kuma maa ka juru t'a la maa ka dɔrɔmɛ t'a fɛ ma maa suɲɛ ma bi maa ka ma maa jɛnɛya maa denmuso timolo jɛnɛya sira kan ne ka fɛn bɛɛ ye tileliya ni laadiriya ye ni n tɛ se min na dati n b'a fɔ n tɛ se bilahi ne b'o kɔnɔna dɔn i y'a faamuya mɛ kabi ala ka ne da ne ma n da don kalokan na wari nɔfɛ ma n da don manamanako la wari nɔfɛ ma bantiya kɛ wari nɔfɛ ne tɛ se min na n tɛ s'a la i y'a faamuya i ka miliyari to i kun mɛ ni ne bɛ se fɛn o fɛn na dati ne b'a fɔ n bɛ se o la an kɔni bɛ ala de wele mɛ jaabili ye ala ta de ye o jɔn tɛ se ka bila o garanti kɔrɔ ala yɛrɛ de ye faama ye wa ale b'a dɔn a kan ka kɛ cogoya min na dati i bɛ seli ala min ye i bɛ sun ala min ye cɛ ni ko gɛlɛyali ma o ala wele sa ne bɛ taa bolitigi fɛ yen mun na o tuma i tigɛ min ka ala la i taa kɔmɔtigi fɛ yen mun na i bɛ seli ala min ye i tigɛlen don o la wa o b'o de jira o mɛ n'e ko i bɛ ala fɛ i bɛ kira fɛ dati ni kamanagan ni tɔɔrɔ b'i la a jira i ka ala la mɔgɔw tɛ ne dɔn wa anw min de la depuis an ka ko daminɛ fɔ bi wa an bɛ saninka ni tɔɔrɔ y'an sɔrɔ an tɛ bolitigi ka bulonda kɔngɔ an tɛ kɔmɔtigi ka bulonda kɔngɔ an bɛ ala mɔgɔw de yɔrɔ ɲini ani daliba masa yɛrɛ an b'ale de ka bulonna kɔngɔ wa a b'a mako ɲɛ o de la ne y'a ɲini ala fɛ layidu don ni ala cɛ maa o maa ka sababu bɛ ne bolo ala k'a tigi tulo don ne kumakan na k'a tigi ɲɛsin ma dati n k'o tigi dɛmɛ sa n k'o fɛnɛ ye bonyɛba de ye lahara don na isa wakati baara ye ni maa min nana kɛ ne fɛ ala y'i dayɛlɛ a tigi a ye nafolo sɔrɔ dati ne ka kunanja don lahara de o fɛnɛ ye bonya de ye k'a di ne yɛrɛ ma i y'a faamuya o tuma garibukɛ ka telefɔni nimero dati o ye +223
72 24 0D 98. I y'a faamuya. Dɔw ko k'an ka to ka numéro di bamanankan na k'olu b'an suit kuma caman ko mais ko n'a sera numéro yɔrɔ ma ko tiɲɛna n'a m'a fɔ bamanankan na k'olu t'a a mɛn. Dati i bɛ plus kɛ ka Mali indicatif don ni o ye 223 ye. I bɛ 72 kɛ ka 24 kɛ ka 02 kɛ ka sɔrɔ ka 98 kɛ. I y'a faamuya. 72 ani 2 24 02 98. Allahu akbar. O ye garibukɛ ka téléphone numéro ye. Plus 223 72 24 0D 98. O tuma maa min mako bi an na o bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na. Inshallah. Ni Ala sɔnna. N y'a f'i ye tugun Dati nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ baaraba caman minnu bɛ sen na nin waati in na. Inshallah. Zawiyaw jɔli bɛ sen na. Inshallah. Ko wɛrɛ caman bɛ sen na. N bɛ dugawu ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ. N bɛ tila ka dugawu kɛ u yɛrɛ ye. Ni olu yɛrɛ ka diɲɛ ye. Dati maa namaralen ka wari t'an bolo k'an bɛ baara kɛ n'o ye. I y'a faamuya. Kanuɲɔgɔnw ani lamɛnbaaw olu bɛ bonya min kɛ garibukɛ ye dɛ. Dati an sigilen bɛ o suma na ani Daliba masa yɛrɛ ka dɛmɛ. O de la toujours ni ne bɛ dugawu kɛ n yɛrɛ ye ne lamɛnbaaw ani n ka clients n bɛ dugawu k'u ye waati bɛɛ. I y'a faamuya. Nka client bɛɛ k'a dɔn wallahi Dati n'i ye baara kɛ ne fɛ ko i ma wasa sɔrɔ i ka baara la Dati a dɔn o ye Ala de ye n'o tɛ bilahi garibukɛ b'a seko la su ani dugujɛ. I y'a faamuya. Su ni tile an bɛ Ala wele la n ka clients ye ani lamɛnbaaw ni kanuɲɔgɔnw. Maa si ka dɔrɔmɛ ti don ne kun Dati k'i bɛ tila ka nimisa. Ayi o ti kɛ o. Ne bɛ baara kɛ ni tiɲɛ de ye. I y'a faamuya. O tuma n ti waso ni dovini ye n ti waso ni bolimafɛn ye n ti waso ni so jɔlen ye. Dati ni o don caman b'an bolo mais ne tile kelen tɛ waso n'a ye. N mako t'a la n bɛ n yɛrɛ yira jɔn de la. Ni Ala y'i dɔn ka ban Dati o ye wasa kɛ sa. Mobili b'a yira kunbɛ ya so b'a yira nafa b'a la guleki b'a yira nafa b'a la ni client ye baara k'i fɛ n'a mako ɲɛna nafa b'o de la. Ne bɛ nin fɔ moriw ye siɲɛ caman. Mori caman bɛ na ne yɛrɛ ma Konate an bɛ fɛ ka k'i ɲɔgɔn de mais wari t'anw bolo dovini ɲɛnama t'anw bolo. Ne b'a fɔ e bɛ dovini ko de la i bɛ se min na o fɔ adamadenw ye i k'u dɛmɛ. Ni e b'a dɔn k'i bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ tiɲɛ kan Ala yɛrɛ b'i dɛmɛ hali ni mɔgɔw y'i kɛlɛ. I y'a faamu. O tuma n bɛ kuma kundala surunya nin yɔrɔ in na yan a faamu ko ɲuman Ala k'o d'an bɛɛ ma Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al mi'ad. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.